Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi
an bɛ alamisa la min ye mɛkalo ale tile 24 ye bi ye tile 14 ye bi ye san 2026 an ka baabu kunfɔlɔ bɛ nana taa n'an ye sibikaw fɛ yen wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ kɛ sibi bamancɔrɛ ɲɔgɔnwale kɛbaa minnu kun dogolen do ye k'olu bɔ baara la pewu bɛɛ ni kelenya minisiri ale ye kabila ɲɛmaa dɔw bisimila min ye dɔngɔnɔw ni filaw ye ka se ka olu masala waleya cɛjugu minnu bɛ senna bi an ka jamana kɔnɔ an ka minisiri damadɔ bɛ taama la irisilakaw fɛ yen aluseni sanu ale olu ka ko ɲɛmaa ye baara min bɛ ka kɛ senna ye sa mali ni irisi ka jɛkuluba min sigilen don minisiriw tɔgɔ la o lajɛ kan ka kɛ bi ni ala sɔnna a ma tile kɔnɔna na n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ o la an na olu da aw tulo kan conseil de ministre ale kɛra kunungo baara caman latigɛra jɔyɔrɔ dira maaw ma nka min ye saga feere min kan ka sigi jamana fɛ k'a baara bɛ daminɛ mɛkalo tile 20 ka taa kuncɛ tile 27 baara kurunbɔ karili sa o ye mɛkalo tile 22 ye o bɛ kɛ sogonikɔ ndulati kɛrɛ na a bɛ fɔ min ma sa ko projet jeune seliba hukumu kɔnɔna na sagaw kɛlen don tɛ san ye bamakɔ kɔnɔna na ani seliba labɛn tɔw sewukaw fɛ sifinaka dɔw tun y'u fara ɲɔgɔn kan sa k'olu bɛna wuli ka jɔ kɛ k'a jira sa ko tajiko bɛ sira min fɛ k'a ma ɲi bi a ma ɲi sini a yirala k'a fɔ k'u tun b'a fɛ ka jɛrɛ min kɛ somatiri fanfɛla la n'o ye bamanankan ye ko a tɛ se ka kɛ sabula yamaruya sɛbɛn o ma di u ma u yɛrɛ nana u dantigɛ sɔɔni sabanan mɛn kunungo an taara kulukorokaw fɛ yen ka taa ɲɛda ndulatitira min tɔgɔ dalen don mamadu asi jarala fiɲɛ ale ye baara min da yen terrain kan an y'o lajɛ an segitɔ ani minisiri an jɔra arena fana na o baara bɛ cogo min an na o jaw yira o la n'a kumakanw bi min ye farikolo ɲɛnɛko ta nasira fɛ hali bi mali tɔgɔlandulati min bɛ n'a fɔ ma ko coupe du mali ale jɔnjɔn ɲɛbila balontanw bɛ sen na yaasa ka se ka jɔnjɔn kɛnɛ sɔrɔ sa tɔn 4 olu kɔni sugandira ka se ka olu ye sew sɔrɔ fo ka se demi-finale la demi-finale ale tirage kɛra kunungo o ye min di sa stade malien ko ale ni FC Jara maaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Real ni Joliba olu fana kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔkan kibaruyaw o bɛna an ka baabu datugu bi sɔgɔmada in na. Bamananw ko dugubila ka fisa laadawuli ye alamisa o alamisa an bɛ kuma di malidenw ma i kɛra mali kɔnɔ mali kɔ kan n'a ka di ye i bɛ se k'i ta k'a kɛ video ye k'a ci an ma n'a ka di ye i bɛ ka kuma bila ka na ani ja n'a ka di ye fana i b'i ja to yen pewu min ye kumakan ye an bɛ o tɛmɛ bonya ani karama kɔnɔna na sɔgɔmada in na an bɛna na kuma di maa min ma o ye mamadu jara ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko momo ale ye laseli min kɛ ka kɛ ni waleya min b'an ka jamana kɔnɔ nin waati in na ani ale yɛrɛ ka ko faamuya cogo an ka jɛ an k'ale ka kumakan lamɛn sɔgɔmada in na. Maliyɛnw ka aw bɛɛ fo aw balimakɛ Momo Jara kumakan don Mali ko bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛ dɔnnen don tiɲɛ fɔ man nɔgɔn politiki ye maliyɛnw fara fara politiki ye Mali bin 91 Musa binnen u nana ko an ka don démocratie la ko multipartisme bɛɛ jɛ fanga tɛ se ka kɛ bɛɛ jɛ ye o fanga tɛ se ka kɛ bɛɛ jɛ ye o ye ɲɔgɔn nɛgɛnkanw de wa bɛɛ jɛ fanga tɛ diɲɛ jamana si kɔnɔ a tɛ diɲɛ yɔrɔ si jamana kelen tɛ dugukolo sanfɛ ko bɛɛ jɛ fanga bɛ yɔrɔ min na fanga tɛ bɛɛ jɛ ye donc bɛɛ jɛ fanga ko u ni tubabuw bolo donna ɲɔgɔn bolo u nana ka na kumayɛlɛma banfula don maliyɛnw kunna o bɛɛ jɛ fanga in n'u nana ka na o bila Mali kɔnɔ démocratie yɛrɛ mun n'u b'o o réduit k'o bɛn ni vote ye président minnu nana ka sigi vote kɔnɔ a si ma se ka a ka fanga kɛ ka ɲa ala ni bɛɛ jɛ fangatigi mɔgɔw bolo solution foyi ma sɔrɔ a la Alpha fɔlɔ mun nana Musa binnen kɔfɛ Alpha ye fanga ta Alpha ka fanga talen o nana ko bɛɛ jɛ fanga Alpha ye fanga tila n'u ni ɲɔgɔn cɛ u b'a fɔ ko gouvernement ko large gouvernement u y'o kumaw fɔ a waati o la Alpha yɛrɛ ka parti mun tun ye ADEMA PASG ye Alpha y'u ta ka n'u don a ka parti kɔnɔ o waati yɛrɛ Senedi n'u b'a fɔ Mutakatali ka parti Senedi faso yiriwatɔ ale yɛrɛ jɔnjɔn caman sɔrɔ o ko senfɛ Alpha ye mɔgɔw ta
mɔgɔ minnu yɛrɛ ta ka parti la ka bɛɛjɛ fanga mɔgɔ ninnu ta u b'a fɔ minnu ma ko démocratie minnu nana ka na ko fɔ démocratie a y'u ta k'u don jamana marayɔrɔw la nka u y'a bilen k'a da Alpha yɛrɛ tɛgɛ fɔ Alpha ka kuma labanw na Alpha ko k'ale peresilen don ko ka taga k'a peresilen don a ka mandat ka dafa ko ka fanga bila o hɛrɛ fangako la Alpha ka bɔ yen président fɛn fɛn nana o kɔfɛ i ATT wo ka na bila Ibrahim Boubacar Keïta la wo fo ka na se sɔrɔsi minnu filɛ nin ye an kunna nin ye ni maa kelenw de wulilen don halisa ko bɛɛjɛ fanga wa maa kelen tɛ yen président foyi tɛ yen IBK mun filɛ IBK sigira u yɛrɛ ka démocratie minnu b'a fɔ IBK sigira o de kɔnɔ wa o IBK kelen gouvernement d'union nationale u y'o de fɔ o jumɛn bɛɛjɛ fanga an bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a la an bɛɛ da ka don a la an bɛɛ bolo ka don a la problème bɛ an ka ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ IBK nana ka na o kelen kɛ ka di u ma ka taa u ta ka opposant ta a yɛrɛ ka opposant ta ka n'u bolo don fanga la ko an ka jɛ k'a baara a labanna cogo di o ye IBK ka fanga dafiri Mali kɛra dɔngoma ye a tɛ se ka dɔn ka taa ɲɛ a tɛ se ka dɔn ka segin kɔfɛ Mali problème de filɛ nin ye ATT fɛnɛ pareil ATT nana ka na mɔgɔw ta ATT yɛrɛ ma tɛmɛ hali parti politique fɛ a nana kelen maliyɛnw dara la k'a sigi nka u y'a bilen k'a da tigɛ ATT ye ko bɛɛ kɛ sɔrɔsi minnu nalen filɛ an kunna nin olu nana ka na nin bɛɛ faamuya k'a ye k'a fɔ ko bɛɛjɛ fanga ko in tɛ tiɲɛ ye fangaw de bɛ bin olu nana u ye parti politiques ci ka manifestation jɔ parce que a bɛɛ bɛ daminɛ n'o de ye mais u nana tuguni k'olu ye dictateurs ye maintenant o mɔgɔ kelenw de bɛ ka taa fara terroristes kan bi pour que ka ninnu bin olu hakili la n'u farala terroristes kan u bɛ ninnu de bin alors que u bɛ k'a kɛ Mali de la wa 91 kana bila bi la n'i ye politique mɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan anw fɛ yen dɔrɔn fanga bin de don mais k'a fɔ ko ka fara ɲɔgɔn kan ka ko dilan jamana in ye politique mɔgɔw ma se k'a kɛ jamana in ye fɔlɔ a preuve bɛ dalilu bɛ yen an bɛɛ maliyɛnw ye o mais bɛɛ bɛ se ka histoire f'u ye o de fɔra ko Alpha Umar Konare ye u ta k'u fara a kan ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka na jamana jɔ a jɔra wa IBK y'a kɛ a jɔra wa ATT y'a kɛ a jɔra wa mais n'i y'u talen fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ dama dɔrɔn jamana dilanni ko tɛ fanga ɲini ko wa u yɛrɛ dama tɛ bɛn a la u bɛ fanga dafiri de u bɛ se fɛn fila fanga dafiri Mali bɛ retard o retard la bi 91 mɔgɔw don aw bɛ ka jamana in gɛlɛya mara gɛlɛya k'a gɛlɛya militaires mana na kara civils mana na kara o tuma jɔn de bɛna jamana in mara wa dɔw yɛrɛ fɛnɛ jamana jugu minnu bɛ kɔfɛ n'o tubabu dɔw ye minnu yɛrɛ bɛ ka tasuma don jamana la a dɔw bɛ t'u bolo don olu de bolo fɛnɛ pour que fanga min bɛ k'o kari k'o bin maliyɛnw a fɔ anw ɲɛ tɛ jamana tɔw la wa anw ɲɛ tɛ politicien tɔw la wa aw ka démocratie nin ni nin de y'o ye o tuma o dabɔlen don fanga kari de kama a ma dabɔ jamana dilanni kama maa damadɔ de kɛlen don ka jamana ta otage la ka diinɛmɔgɔw fɛnɛ fara o kan mɔgɔw fɛnɛ bɛ olu fɛnɛ bɛ arabuw ka baara la mɔgɔw fɛnɛ bɛ olu fɛnɛ b'a la ko diinɛ k'u dogo diinɛ kɔfɛ ka jamana dagakolon firi ka t'u da jamana wɛrɛ jamana minnu yɛrɛ bɛ ka tasuma don an ka jamana kɔnɔ o mɔgɔ dɔw bɛ yen ka t'u don jamana kɔnɔ k'olu dɛmɛ ka jamana dagakolon firi n'a ka bɔ hakili ma a da yɛrɛ tɛ se k'a la dɔw ɲɛfɔ wa n'i ye nin kuma fɔ ko f'i da ka fara wa n'i ye nin kuma fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye mun de bɛ tiɲɛ na k'o tɛ fɔ Mali cibaga ye 91 mɔgɔw ani diinɛmɔgɔw ye ka na jamana kɛ ingérable ye a tɛ se ka mara sukaro ka prix ka ca kɔgɔ prix ka ca malo da gɛlɛyara courant tigɛra yan fɛ san kalo 12 wa i bɛ taa nin kelen fɛn fɛn wele ka taa jamana ta k'a don a bolo a si tɛ se ka fɛn dilan la ka jamana u b'a dabɔ a kama ka hali courant kan ka sɔrɔ yɔrɔ min n'u b'o tiɲɛ u b'o tiɲɛ yen sisan a ka fɔ dɔrɔn ko mun bɛ ka jamana mara k'o dɛsɛra malo da kan ka nɔgɔya cogoya min na u b'a dɔn n'u taara u bɛ t'u bana min a n'a da nɔgɔyali fɛnɛ tiɲɛ ka tila ka na fɔ tuguni ko malo da ka gɛlɛn jamana in tɛ se ka mara wa n'i y'u ta ka na ko a ye jɔ an ka kɛ u bɛ t'i ka fanga dafiri. Mohamed Jara an b'a fo min ye an ka kibaruya tɔ ye sa an bɛna n'an da don olu la min ye bi sɔgɔmada in na Wolomasiri Tabaw ka dagatigi n'o ye Elize Jean Dawu ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan baara min kɛra kunun sininko ani kununko o tɔw bɛ sen na hali bi kunu Bamako yɛrɛ kɛrɛfɛla la yan Bamaɲɔgɔn ɲɛwalekɛlaw tun donnen don kungo kolon dɔ kɔnɔ Kenibawule ale bɛ Sibi mara la
min ye an ka wolomasiri tabaw ye sa, u ye wulikajɔ kɛ ni pankuru ye k'o bamancoya ni ɲugawale kɛbaw k'u nɔbɔ fo ka taa siga bɔ a la pewu k'a dɔn k'a fɔ ko olu don maa minnu tun bɛ yiritu jukɔrɔla la sa u ka sɔrɔ ka goni jigin ka ni avion ye. U y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ in kɔni y'a to u ka bololaminɛw kɔni bɛɛ lajɛlen halakira, u daga yɔrɔ min tun bɛ o fana cira k'o filenkolonci k'o dakolonci. Baara in kɔni tora sen na sa ka tila ka mɔmɔli kɛ yaasa maa minnu bɛ a masurunnaw la ka se ka olu ye. A yira sa k'a fɔ ko min ye sɛgɛsɛgɛliw senfɛ fana, a yira k'a fɔ ko min ye maa wɛrɛw fana kun dogolen don tu dɔ kɔnɔna ye. Wolomasiri tabaw y'o fana gosili kɛ fo ka se a dan na, min ye kɛlɛdagatigi kura ye Elize Jean Dawu, k'a ka foli bɛ se wolomasiri tabaw ma ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don. Bamancoya ni ɲugawale kɛbaw mana kɛ kulu o wo kɔnɔ ka se ka u sɔrɔ k'u bolo da u kan k'u bɔ baara la pewu. O ye wolomasiri tabaw ka baara ye, min ye o baara in fana ko o na to sen na. Kuna siningo ka dugujɛ kunungo la, min ye fiɲɛ kolon fandanbanda dɔ wulila kosɛbɛ Kulukorokaw fɛ yen. Fiɲɛ wulilen a degun sera yɔrɔ fɔlɔ min ma ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔr'o la, o kɛra u ka ndolati kɛnɛ ye. Ndolati kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Kulukorokaw ka député maire kɔrɔ la, n'o ye Alama hinɛna Mamadu Asi Jara ye. An taara kunu kɛnɛ kan ka taa ɲɛda yɔrɔ kan, baara kɛra cogo di, degun nana cogo di, min ye Mani Kanta ye, ale bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na, a ye min ye an ka jɛ ka ale lamɛn sabula ko daminɛna k'ale to fiɲɛkolon in a dugumana na ye. 29 waati yiri fiɲɛ wulila quoi. Ne yɛrɛ wulila ani fiɲɛ ka tigɛ a ma tɛmɛ 30 minutes kan, mais o y'a sɔrɔ ne bɛ so kɔnɔ. Ni sigilen so kɔnɔ fiɲɛ wulila dɔrɔn yiri ju sinna ka bɔ dɔrɔn ka da tugun de la. Ne yɛrɛ ja tigɛra. Bon ja tigɛlen nɛgɛ nun mankan bɔra. Nɛgɛ mankan bɔra ne yɛrɛ siranna n ko so in bɛ ka bin kan. Ni Ala minɛ sisan ka nin da Ala ma ka suwari ka don yiri jukɔrɔ ka sɔrɔ ka bɔ. Bon n bɔra n'a sɔrɔ goudron sanfɛla falen bɛ nɛgɛ la. Donc an sɔrɔ ka tɔrɔsi ta ka nɛgɛ in bɛɛ vérifier n'a sɔrɔ mɔgɔ t'a kɔrɔ. Alhamdulillah n'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ nɛgɛ kɔrɔ. O kɔni an bɛ Ala fo o la k'a barika da. Donc ne yɛrɛ sira kɛnɛma fo ka taa dugu jɛ nɛgɛ cɛli la. Ne tɔgɔ ye Mani Kanta, ne ye motika de mais ne bɛ CSRF kɔnɔ Musa Seku fɛ yen. Mani Kanta ale ka laseli y'a to sa welewelema dabilara Kulukoro sifinnakaw ma. Sifinw fana ye wele bila maire ma n'o ye Tamura ye, ale fana y'a lase préfet ma, préfet y'a lase gouverneur ma. U bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka jɛ sabula couvre-feu bɛ senna a tɛ ku maa la ka girin ka bɔ ten. O yɛrɛ kɛra ko in garisigɛma yɔrɔ ye ni maa ni ma to waleya in senfɛ. O la sa gouverneur ale fana nana n'a ka cɛdenw ka baara lajɛ cogo min olu ye Bamako weleli kɛ yan k'a ɲɛfɔ minisiri ye, min ye Elhadji colonel Lamine Kapori Sanogo. Kulukoro gouverneur kunungo wulikajɔ senfɛ a ye min sɔrɔ ka fɔ an ye, an ka jɛ ka o lamɛn. Merci bien. Kunu fitrida tɛmɛnen dɔɔni 19h45 wagati la fiɲɛba cila an fɛ yan, fiɲɛba in kɔfɛ san dɔ nana, donc fiɲɛba in gisela k'an ka stade parti dɔ minnu tun ye nɛgɛ ye comme tɔli tun bɛ parti minnu na, a sela k'olu yɔrɔ dɔw lataga, mama bɛɛ lataga. Donc écran ba min fɛnɛ bɛ yen ni wagatiw bɛ sɛbɛn a kan ani équipe tɔgɔ bɛ sɛbɛn a kan, écran ba fɛnɛ binna. Donc a kɛla Ala faranga ye, mɔgɔ ma jokin, mɔgɔ ma to a la. An ye information sɔrɔ, an ye ministre wele, donc aussitôt u ye service bila ka na, entreprise bila ka na, u nana k'u déployer depuis kunu 22h wagati fo sisan. Donc u ye goudron nettoyer ka yɔrɔ lakana. Donc an bɛ wagati min na alhamdulillah basi tɛ yen. Min fɔla ka gɛlɛya ma o ye k'a lajɛ de u bɛ se ka partie ninnu kɛ yɔrɔ min wulila ka se ka renforcer cogo min na, n'a bɛ kɛ ni béton a ka kɛ ni béton ye pour que min ɲɔgɔnna kɛlɛ o ɲɔgɔnna fila kana kɛ. Mais an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn fiɲɛ ye Ala ka latigɛ de ye dɔrɔn anw ɲɛsinnen don ba ma, ba fɛnɛ kɔfɛla la vide de bɛ yen. Donc ni fiɲɛ nana a bɛ na ni fanga de ye. Donc ni kɔni mɔgɔ tɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛsigi, donc a kɛla nin cogo de la. Donc an bɛ Ala fo, Ala k'an kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma, an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo. Ale min ale yɛrɛ bila ka na pour que ka se ka na yɔrɔ lajɛ. Merci. Colonel Lamine Kapori Sanogo ale kumalen min ye ndolati terrain ye, an y'a lamunumunu ka don a kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na k'a lajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ, yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ma gɛlɛya sɔrɔ. A yera k'a fɔ ndolati terrain maaw bɛ sigi yɔrɔ min na n'a fɔ a ma ko tribune, n'i sigilen don k'i ɲɛsin ba ma i numanyan fan fɛ gwa min bɛ yen, fiɲɛ in taara ni o ye ani maɲɔgɔnlɔ minnu tun bɛ donda in na
ka taa fara panneau d'affichage a taara no o ye non tɛ min ye maabaw bɛ taa u sigi yɔrɔ min na yanni ndolanci ka daminɛ alvitriw ka yɔrɔ ka taa se gazon yɛrɛ ma ale ni fantɔw yɔrɔ si ma tiɲɛ o la ni filenkolon taara ni guwa min ye o la sa maa min bɛ ni baara in kalifara ale la ni ale ye baara in bɛɛ kɛ minisiri ko k'a fɔ a ye u ka wulikajɔ kɛ joona yaasa baara in bɛ se ka ladilan cogo min na teliya la maaw ka se k'u ka ndolanci baaraw kɛ a kɔnɔna na min ye Abdulkasim Fɔnba ye an ka jɛ ka ale lamɛn minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna. An bɛ yan nɔ président de instruction di walasa an ka se ka mission dépêcher rapidement an ka se ka na terrain kan k'a lajɛ fiɲɛba mun cira kunu a ye dégâts minnu kɛ an ka stade kɔnɔna la bon mais an bɛ fɛ ka yanni ka don kuma la ka gouverneur fo kosɛbɛ parce que depuis suro a kɛlen ka kuma mɛn a ye ale n'a ka service nana yan nɔ donc an bɛ contacter la walasa k'a lajɛ tiɲɛni minnu kɛra disposition minnu kan ka ta rapidement donc depuis suro ale yɛrɛ ye autorisation di walasa entreprise mun y'a baara kɛ o ka se ka na n'u ka mɔgɔ yan nɔ ka constat kɛ o ni ka travaux dɔw daminɛ walasa ka sira ninnu dégager pour que mɔgɔw ka se ka circuler normalement. Je pense que disposition ninnu taara n'a y'a ye sɔgɔmada in na foyi tɛ sira la. Bon an nana également ka jateminɛ k'a lajɛ tiɲɛninɔ minnu bɛ yen nɔ a tiɲɛninɔ barika bɛ cogo jumɛn. Bon est-ce que fondation ko don wa ni a ko bɛ cogo min na. Bon an y'a ye partie dɔ bɛ yen nɔ o ye a nɛgɛmafɛn ninnu ye. Partie décorative b'a la o ni toiture yɔrɔ nɛgɛmafɛn bɛ yɔrɔ min na an y'a ye fiɲɛ olu de wuli kosɛbɛ donc an y'a jateminɛ komi a tun bɛ partie décorative la an ko hali ni décoration don an ka béton k'a la sisan donc béton bɛna k'a la walasa ka se ka renforcer ka ɲɛ donc pour que baara tɔ ka se ka walasa hali ni siɲɛ wɛrɛ ni na ala k'an kisi hali n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra o b'a sɔrɔ fɛn ninnu bɛɛ sigilen don sen kan donc o baara ninnu kɛra donc an ye également k'a lajɛ baara wɛrɛ minnu bɛ se ka renforcer hali n'a tɛ a kun tɛ cahier de chargew la olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na walasa baara in ka se ka renforcer stade ninnu ka stade ka se ka kɛ norme na bon a bɛ norme na ka ban o norme kun ye norme acceptée a yɛrɛ y'a ye a stade ninnu homologuelen don an ka FIFA ninnu fɛ ani CAF fɛ ça veut dire que jateminɛ minnu kɛra norme minnu kan ka kɛ o norme bɛɛ bɛ sen na mais n'i y'a jateminɛ bon kasara bɛ se ka se fɛn bɛɛ la bon fiɲɛ in barika sera niveau mun na il faut que jateminɛ fɛnɛ kun ka kɛ ka se ka olu position ninnu renforcer walasa hali n'a kɛra siɲɛ wɛrɛ a kana se ka na ni kɔlɔlɔ ye bilen an ka sigida la surtout an ka stade kɔnɔna la je pense que o mesure bɛɛ daminɛna n'a y'a ye bi yɛrɛ baaraw daminɛna bi baara bɛna continuer je pense que an y'a ɲɛfɔ entreprise min y'a baara kɛ ni gouverneur an y'a gɛlɛya u ma walasa baara ka se ka teliya a ka se ka teliya pour que a ka se ka dayɛlɛ mɔgɔw ka se k'u ka balontan ninnu k'a kɔnɔ parce que a kɛ kun y'o de ye o ni u ka sport k'a kɔnɔ comme a kɛ kun y'o de ye je pense que olu bolo ninnu sigira sen kan o baara ninnu daminɛna voilà donc c'est pour dire que mesure ninnu bɛɛ lajɛlen taara walasa a ka se ka taa ɲɛ donc an bɛna suivi k'a la pour que ani gouverneur n'an ka mɔgɔw pour que travaux évolution a ka se ka kɛ ka teliya que baara ka se ka ban joona inchallah. Ayiwa fala ye kɛnɛ kan an ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ fiɲɛ fɔlɔ ale barika bonyana filanan ye mun ye Kulukoro ndolanci terrain ɲɛsinnen don ba ma wa so foyi tɛ tribune ale ni ba cɛ wa kulu in fana ni fiɲɛ wulila ka bɔ yen ka na hali n'u seginna a kan n'u ma farati on sont emportés e ka fugula in fili kunna cogo min na a bɛ komi n'i bɛ moto kan i bɛ ka taa i bɛ ka vitesse ta fiɲɛ laban bɛ taa ni casquette ye cogo min na Kulukoro terrain bɛ ten nka min ye maa mafalenw ye ani jateminɛkɛlaw ye min fɔ nin yɔrɔ min ja filɛ nin n'o o de taara fiɲɛ fɛ ko min ka ɲi a la sisan u k'a kɛ beton ye a ka ca Ala fɛ o bɛ mɛn ka tɛmɛ nɛgɛfalaka ninnu kan ale ni tɔli ninnu kan tiɲɛ don maɲɔgɔnlɔ ninnu cɛ ka ɲi nka fɛn minnu don u mɛn man di min kɔni kɛra a la garisigɛba ye maa ni ma to a la tiɲɛni kɔni barika bonyana sabula nin yɔrɔ in ale ni tableau d'affichage fiɲɛ taara n'o olu fila de ye n tɛ stade yɛrɛ b'a tɔ la a tɔ bɛɛ lajɛlen ma a nɔ la ye an segintɔ fala ye an y'an jɔ sira la min ye kayokaw fɛ yen ka taa arena ale fana lajɛ ale kan ka kɛ ndolanci yɔrɔ min ye ndolanci yɔrɔ koorilen basikɛti bɛ k'a la farikolo ɲɛnajɛ bɛ k'a la
min ye farikolo ɲɛnajɛ tɔ fɛn fɛn bɛ n'o bɛ se ka kɛ sokɔnɔnaw la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi kɛnɛ in kan yen o la sa baara taabolo fɛ u y'a yira sa ko 100 sarada la min ye baara in ye a selen don fo 25 la minisiri k'u ma tiɲɛ don u bɛ ɲɛ nka u kan'u sigi k'u bolo fila da u sen kan ko sabula ko a ko taabolo ka ɲi u ka dɔ fara baara wulikajɔ n'a cɛsiri kan arena ale kɔnɔna ye Abdul Kasim Fama a ye min fɔ an ka jɛ ka o fana lamɛn. N bɛ se k'a fɔ an kɔni nisɔndiyalen don parce que n'i y'a jateminɛ arena ni travaux tɔw minnu bɛ sen na a ka gɛlɛn président de la transition ma kosɛbɛ mais arena in président yɛrɛ de nana pierre déposer bon o ye i ko travaux tɔw mais le fait qu'ale yɛrɛ nana pierre yɛrɛ première période déposer o ye layidu dɔ faralen layidu kan k'a yira maliyɛnw na ko baara dɔw bɛ sen na a baara kan ka kɛ ka ɲɛ donc kuma bɛɛ président b'a fɔ an ye an k'an ka travaux minnu bɛ an bolo an ka a suivi kɛ parce que layidu de talen don ale fɛ ale de bɛ yen nɔ jamana tɔgɔ la donc n'i y'o jateminɛ donc a ka kan an fɛnɛ ka to ka na an ka jateminɛ kɛ baara minnu bɛ sen na est ce que a baara bɛ ka évoluer an sago la o ni délai minnu dira bon n'i y'a jateminɛ délai d'exécution mun bɛ sen na a bɛ avancer yɛrɛ la dɔɔni mais o kɔrɔ tɛ k'an k'a fɔ ko an b'an bolo croiser k'a fɔ ko non ko comme a avancé len don baara bɛ se ka u bɛ se ka k'u sago la donc an y'a fɔ entreprise ye hali bi u ka dɔ fara a kan u ka dɔ fara a kan u k'u jija a ka kɛ norme na a ka k'a ɲɛ ma a ka kɛ qualité la parce que président ka layidu de don jamanadenw fɛnɛ sigilen don k'a kɔnɔ mais an kɔni ye mun y'an ɲɛ na a ma fɔ an ye dɛ an kɔni ye mun y'an ɲɛ na an kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que baara évolution ka ɲi a bɛ ka kɛ ni baara sugu minnu ye ni matériel sugu minnu ye bureau de contrôle fɛnɛ bɛ yan baara minnu bɛ ka kɛ an ɲɛ b'a la ka vraiment a bɛ ka taa ka ɲɛ wa a bɛ ka kɛ an sago ye donc hali bi an b'u encourager u ka continuer o fɛ ka continuer u ka baara in kɛcogo la hali bi ka dɔ fara u kan k'a f'u ye fɛnɛ bi an nana an m'a sara u la parce que an nana ciw kan de bon o fɛnɛ ye baara taabolo dɔw ye kuma dɔw la an b'a sara u la kuma dɔw la an bɛna ciw kan bon n'an cɛr'u kan parce que an bɔra ci dɔ de la Kulukoro stade ko la donc an tɛmɛtɔ an ko k'an b'an jɔ arena la k'a lajɛ parce que président ye pose mun kɛ est ce que baara in bɛ ka taa a ɲɛ ma bon an kɔni nana sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la baara bɛ sen na bɛɛ jijalen don bɛɛ b'a ka baara kɔnɔna la donc o fɛnɛ bɛ an rassurer dɔɔni k'a fɔ ko hali bi baara in bɛ sen na wa a bɛ ka k'a ɲɛ ma parce que délai dɔ de dir'u ma wa délai o ye délai talen président bɛ k'a suit donc ni président b'a suit wajibi an fɛnɛ ka na jigi k'a lajɛ est ce que olu bɛ président délai mun taara olu b'a kɔnɔna la donc kɔni an bɛ se k'a f'u ye hali bi u k'u jija mais ne bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye ne ye arena mun ye k'a bɛ ka évoluer o ni u bɛ fɛ ka innovation minnu don a la o ni n ye plan minnu ye k'o bɛ ka évoluer cogo min na hakili la n'i ye farafinna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ nin arena bɛna kɛ arena mun cɛ ka ɲi na n tɛ fɛ k'a fɔ a bɛɛ ye sa mais n'a a camanba ye donc o la kɔni an kɔni nisɔndiyalen don o la parce que n'i bɛ ko kɛ i k'a kɛ k'a ɲɛ k'a cɛ ɲa a ka mɔgɔw nisɔndiya hakili la nin arena in ni ala sɔnna ni ala y'a yira n na k'a banna hakili la maliyɛn camanba de bɛna nisɔndiya a la président fɔlɔ bɛ nisɔndiya a la maliyɛn camanw bɛna nisɔndiya a la fɛnɛ donc o de ye bi an ka passager ka lajɛ baara in bɛ cogo min na bi. ayiwa fala yaasa ka se ka arena ko tɔ dafa minisiri kɔni ye yamaruya ɲini kunu ko ka hôtel 2 jɔ a kɛrɛfɛ ɔhɔ n'o banna o ye 11 fini 11 terminé n'an taara yen n'an k'an bɛ taa Kulukoro kɔni fo n'a taara fara an kan dɛ n'o o y'an selen an seyɔrɔ la dɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka nin bɛɛ lajɛlen ban ka ɲɛ kosɛbɛ Segu denmisɛnw wulila k'u jɔ ko min ye taji yebaliya ye ko a tɛ se ka to ten olu ye sɔmina kɛ maaw la k'a fɔ k'olu bɛ ka taji feere k'a yira sa k'a fɔ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka WhatsApp groupe sigi yaasa ka se ka o ko kurumo kari fala ye olu tun ye welewelemada dabila sa kunun ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o baro sigi kɛnɛ ka Segu bamanangi na somateritɔrɔ yɔrɔ la ɲɛmaaw k'u ma ko ayi k'o tɛ se ka kɛ sabula u ma yamaruya ɲini k'a fɔ k'u bɛna jamana jɛrɛ kɛ nin waati min na waati min basigi tɛ jamana kɔnɔ u welela k'a f'u ye ko n'u b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ n'u ye maa ye u ye station ye u ye fɛn o fɛn ye u ka wuli ka se faamaw ma u kana n'u ka daliyaw ye faamaw na wuli ka jɔ k'a ko la tajiko gɛlɛya kɔni Segu jɔn ko ala ɲɛmaaw ko tiɲɛ don
taji dɛsɛlen don Segu bi a dɛsɛlen don Sini wa gɛlɛya bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ hali Bamakɔ y'an yɛrɛ an yɛrɛ ma min faamuya an ka Segu ta lamɛn an ka Segu denmisɛnninw lamɛn fɔlɔ yanni an kana Bamakɔ ta fɔ. A bɛɛ lajɛlen ɲankuma ne tɔgɔ Ibrahim Mɔnzɔn Jara kulu minnu farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna point de presse kɛ bi ne y'o membre dɔ ye an kun ye wele bila mɔgɔw ma bi arabadon nɛgɛ kanɲɛ 16 ma tan miniti 30 k'an bɛ point de presse kɛ ka kunnafoni di Segu carburant ko kan ka se ka damakasi kɛ faamaw la hali bi ko hakili to Segu kɔ carburant ko la ko dɔ bɛ ɲa la ko dɔ bɛ ɲa cɛ la ko la a yɛrɛ k'a fɔ ko carburant ko hukumu kɔnɔna na dɔ bɛ carburant tigiw la dɔ fana bɛ population na o de hukumu kɔnɔna an bɛ fɔ ka mɔgɔw wele mɔgɔw ka sɔn ka dénonciation kɛ maa minnu bɛ spéculation na ka se k'u jira hukumu kɔnɔna na an ye weleweleda kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw ye k'u bɛ weleweleda jaabi nka a kɛra ala ta ye sabu ka d'a kan faamaw ye weleli kɛ k'a fɔ ko autorisation t'an bolo ka nin baara in kɛ o hukumu kɔnɔna na jamana taabolo fana kama Segu taabolo kama bidonni na ko ka fɛn bɔ a ma k'a bɔ a ma mais baara tɛ jɔ sabu ka d'a kan essence ko gɛlɛya ma ban donc an bɛɛ lajɛlen bɛ to baara la an bɛ to ka ɲɔgɔn kunnafoni n'an ye fɛɛrɛ minnu ye ko mun bɛ se ka dan siri essence ko gɛlɛya in na an k'o fɛɛrɛw lase yaasa an ka se ka kɛ papier ka ɲɛsin an ka région faamaw ma o tɛmɛnen kɔfɛ n'an ye fɛn fɛn ye spéculation na n'an ye fɛn fɛn ye essence feereko jugu la an ka se ka bɛɛ lajɛlen dénoncer an ka se ka bɛɛ lajɛlen dénoncer ani ɲɔgɔn cɛ an ka plateforme bɛ yen groupe WhatsApp bɛ yen nɔ mɔgɔ ye mɔgɔ ye yaasa i bɛ se ka s'a kɛcogo la i bɛ se ka kuma an fɛ an b'a kɛcogo ɲuman fɛ yaasa i ka se ka i ka preuve fara ɲɔgɔn kan a ka se ka lase faamaw ma o tɛmɛnen kɔ proposition fɛn bɛ maa bolo an ka groupe dayɛlɛlen don an yɛrɛ ka numéro dayɛlɛlen don proposition de solution fɛn bɛɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka proposition kɛ an ka se ka kɛ gafeba kelen an ka se ka lase faamaw ma a kɛtɔ bɛ kuma na sɔrɔ an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ka yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ fɛn fɛn ye essence ɲini cogo bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn nan'i sen na k'a bɛna point de presse in suit k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen hakɛto ɲini b'an fɛ ka s'u bɛɛ ma ani média bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen bɛ hakɛto vraiment an yɛrɛ semako tɛ nka jamana ko don an bɛɛ lajɛlen jamana kɔ hakɛto bɛ kuma na sallallahu Mamadu. Mɔnzɔn Jara nin kun ye ale kumakan ye Segu denmisɛnw ka wulikajɔ fala ye n ko Bamakɔ ta ma min faamu o ye fɛn damadɔ ye waati kun ka gɛlɛ kuma min kosɛbɛ citernes bɛ jeni siraw bɛ tigɛ min ye chauffeurs ye olu bɛ fa apprentiw bɛ fa bin bɛ kɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ kan mobili bɛ jeni o waati ni taji kun sera ka don a kun bɛ taa kɛ taju bondo kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna station na a bɛ feere min ye essence ani gasoil sisan an bɛ ɲininkali mun kɛ munna gasoil tɛ kɛ o cogoya kelen na i n'a fɔ essence bɛ kɛ cogo min k'a k'a kɔnɔ bɛɛ k'a ye an ka kɔnɔgan filanan ye mun ye fala ye an b'a fɔ minnu ma ko maa wɛrɛw ka station Total Shell Oryx n'a ɲɔgɔnnaw olu de bɛ ka taji feere bi a fila bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ anw yɛrɛ ka kɛnyɛrɛye sigilamaa minnu bɛ yen n'olu kan k'an dɛmɛ n'an ɲɛjɔyɔrɔ olu ye fala ye gasoil tɛ ka se ka ye olu ka station kɔnɔ station bɛ yen bi nin y'u kalo 3 ye u tɛ ka essence sugasi feere an bɛ fɛ k'a faamuya mun de bɛ yen sabanan ye min ye ɲɛmaaw bɛ décision minnu ta u bɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u b'a fɔ ko laɲini minnu kɛra o laɲiniw bɛ cogo di bi tajiko ɲɛmaya bɛ maa minnu bolo u ka wuli k'u jɔ Bamakɔ taxitigi sotramatigi mobili minnu bɛ donibaw ta mobili minnu bɛ maaw ta min ye kariw ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa sa sugufin de la fala ye wa min ye 20 litres bidon ye u bɛ min feere maaw ma dɔw b'a feere 5000 ani 500 dɔw b'a feere 6000 wa fana i bɛ taa sɔrɔ 17 litres de b'a kɔnɔ han 20 litres tɛ dɛ bidon a tɛ fa dɛ u b'a da a kan ŋuni de la a tɛ fa fiyewu donc an b'a ɲini bi n ye n dama siyɛn k'a fɔ dɔ ɲɛna a ko ko pourtant ko sotaramatigiw ma mankan kɛ ko taxitigiw ma mankan kɛ ne ko e bɛ fɛ u ka mankan de kɛ a b'a ɲɛɲini de a kana to ka se mankan ma ayi ko n'a tɛ sɔrɔ ko u b'a ye k'u bɛ mobiliw jɔ n ko ayi kana to ka mobiliw jɔ o tɛ ɲɛmaa ka baara kɛcogo ye ɲɛmaa ka baara ye min ye ka wuli k'a ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ parce que olu bolo mɔgɔ bɛ k'a san u bɛ k'a san cogo di litiri 600 700 essence bɛ di minnu ma k'olu k'a feere olu yɛrɛ b'a ta u bɛ dɔɔnin k'u ka fɛn kɔnɔ o de la n ko minnu bɛ na n'a ye ka na k'a kɔnɔ olu bɛ munna saw t'o kɛ u tun bɛ na min kɛ fɔlɔ k'a don a kɔnɔ ka dingɛ don ka nɛgɛ don k'a bɛɛ lajɛlen na ye munna o t'o kɛ gasoil la station bɛɛ la bi o de ye Bamakɔ ta gɛlɛya yɛrɛ fan bɛɛ a bɛ segukaw ɲɛna k'u kelen don o kelen tɛ dɛ taji bɛ ka feere yan sugufin de la Bamakɔ yan yɛrɛ sugufin a bɛ ka feere o de la fala in n'an bɔr'o la nin tɛ taji ye sa nka nin fana b'an bɛɛ ka du kɔnɔ dɛ Saliba ale sera
min ye Bamakɔ kɔnɔna na saga kɔni bɛ nka ha do dɛ san tɔgɔ a gɛlɛyara dɛ fala ye fɔlɔ an tun bɛ saga tonen de ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka seli tɔ tora dɔgɔkun 2 ye an ɲɛ b'a la bi k'a fɔ ko saga man ca o ye jɔrɔna fɔlɔ ye ka tɛmɛ san tɛmɛnenw ta k'a m'o ɲɔgɔnna sɔrɔ jɔrɔna filanan ye mun ye fala ye sɔngɔ min bɛ ka fɔ saga la Bamakɔ bi k'a daminɛ Amdalayi la ka taa se Yirimajɔ ma bagandenni fitinin u b'a fɔ ma ko 25,000 dɔw yɛrɛ gere ma bɔ est-ce que ninnu dɔw tilara simi yɛrɛ la fɔlɔ u fana ko mun k'olu bɛna n'a ye cogo min olu de b'a dɔn fɔlɔ saga kelen tun ye 400 ye sisan a kɛra 350 ye min ye 400 u b'o de minɛ a la ko kuma dɔ la dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fɔ 1000 saga kelen o saga kelen ko tɛmɛni sira la an ka pɔsiw la fala ye ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ olu bɛ se ka n'a feere cogo di n'olu m'a kɛ 30,000 ni 50,000 ni 60,000 ni 80,000 ye k'olu bɛ bɔ cogo di saga minnu bɔra Nbɛsoba Kucala mara la fala ye olu sagatigiw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɛtɔ ka Bamakɔ sɔrɔ k'a kɛra kataba 4 sugu bɛɛ ye pɔsu caman tɛ yen sa nka kelen-kelennin minnu bɛ yen n'a fɔra k'i ka 1,000 da dɔw kan ka 400 da dɔw kan k'i bɛ se ka n'o saga feere cogo di 15,000 ko ɲɛmaaw de tun kan ka nɔgɔya kɛ nin waati in na k'a lakɔlɔsili fara a kan nka o baara majɛ yera o la o bɛɛ kɛrɛfɛ fana an y'a ye k'a fɔ nafɛnw fana fala ye olu fana bɛ ka yɛlɛ sabula sogo tununnen don jɛgɛ fana ye sɔngɔ gɛlɛya koyi bisa gwadomusow olu kɔni ko n'u denw sɔngɔ gɛlɛyara o saga jiginna o kɔkɛna saga ɲini ka na n'a ye a b'a bɔ sankolo a b'a bɔ kabakolo a nana ni saga ye an bɛ nin dabolo in de kan bi Bamakɔ ka kɛ ni seli labɛn ye maa caman y'a yira fana k'a fɔ ko min ye dumuni wɛrɛw ye nɔnɔw n'a ɲɔgɔnnaw olu kɔni timalen don an ka sugu kɔnɔ kosɛbɛ nka min ye gɛlɛya yɛrɛ o de bɛ maaw la nin waati in na n'an bɔra yen an bɛ taa Kayikaw fɛ yen san laban ɲɔgɔndanw Kayi Academy ale bɛ ka labɛn kɛ o ko la min ye école karamɔgɔw ye k'olu wele kalanden zomaw k'olu wele ka jɛrɛ kɛ sa ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye an bɛna ko sigida kelen jumɛn na ɲina correction ko lakɔlɔsili ko min ye san bantɔ min filɛ nin ye Academy y'a bɛɛ lajɛlen bɔ ka bin hakilinaw yirala ɲɔgɔn na yaasa baara bɛ se ka kɛ jɛlenya ni tilennenya ale kɔnɔna na cogo min na misɛnnikaw fɛ yen Kajolo marabolo kɔnɔna na Mali ni Côte d'Ivoire dancɛla fala ye min ye misɛnni dugu kɔnɔna na dugutigi dɔw tun b'u ka lakodɔn nbandiri sɔrɔ fɔlɔ tɛgɛrɛkaw bɛ o la Zanfaso bɛ o la olu bɛɛ lajɛlen bɛ misɛnni commune fɛ nin kalo in tile 12 sa a yira sa ko sous-préfet ni min misɛnni arrondissement kɔnɔna na ale wulila ka to o di dugu 21 ka fala ye olu ɲɛmaaw tun b'u ka maɲɔgɔnlɔnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ baara in kɛra ɲɛnajɛba ye min ye bɛn ni kelenya a y'o sinsin sabula dugutigi minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ maaw ka minɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sisan a bɛ se k'a fɔ ko dugu arrondissement dugu bɛɛ lajɛlen y'a ka maɲɔgɔnlɔnw sɔrɔ u bɛ se ka dɔɔni taamasiyɛn minnu ye i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye a laɲini cogo min na Bafula bɛ k'aw fɛ yen ka kiimɛli kɛ ka kɛ ni kɛnɛyako ta nasira ye u ka marabolo kɔnɔna na u y'o baaraw kɛ nin kalo in tile 12 lajɛ in y'a to sa san musaka min ye u ka bolodi ɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn dɛmɛ musaka u y'o kiimɛli kɛ asako maaw ko 100 sarada la 58 100 u y'o de sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ san musaka labɛnnen tun kan ka kɛ $6 ye $3 ani tila o de sɔrɔla gɛlɛya majɛ yira ko in na nka a yirala sa k'a fɔ sa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan $7 ani 8 o bɛ se ka ɲini cogo min na sa yaasa ka se ka baara tɔ bɛɛ lajɛlen la timɛ Masinakaw fɛ yen musow ni cɛw la kɔlɔsili ani denmisɛnw la kɔlɔsili o bɛ baabu dɔ camancɛ la baabu min n'a kuma cayara kosɛbɛ sabula a yirala k'a fɔ ko muso kana gosi fala ye tile 3 an bɛɛ lajɛlen welela ka na k'an ka hakili to an yɛrɛ la denw minɛcogo ɲuman musow minɛcogo ɲuman ga minɛcogo ɲuman Kolongo ani Masina kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka se ka hakililasigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninw la don ɲuman kan bangebaaw olu yɛrɛ jɔyɔrɔ min ye du bɛ se ka sinsin cogo min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen ale sigira sen kan jɛkulu fɛ jɛkulu min n'o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ jɛkulu la Belgique ale tɔgɔ la Gawokaw fɛ yen bange kɔlɔsi baaraw ale ni musow ka bana min bɛ yen n'o bɛ fɔ ma ko col de Tisserisi o fana baaraw sigira sen kan olu fɛ yen jɛrɛ in tako 22 ye nin ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye bange kɔlɔsi kan gaw bɛ se k'u hakili to yɛrɛ la cogo min na a bɛ fɔ ma ko cancer de col de l'utérus o fana bɛ se ka furakɛ cogo min baabu sigira sen kan kunungo Gawokaw fɛ yen baara ɲɛmaaya tun bɛ Gawokaw ka maire bolo
yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ cogo min hakɛw ka dafa cɛ ni muso denmisɛnw ni lujuratɔw baara in paabu sigira o kan u y'a yira sa k'a fɔ ko mai kalo tile 12 sa fo min ye juin kalo tile 11 ye baara in bɛna to sen na gouverneur ka ɲɛmaaw maire ka ɲɛmaaw dugudentɔnw bɛɛ lajɛlen welewelemada bila musolakaw ni denmisɛnw ma u bɛ se ka wuli ka jɔ cogo min na Gao ale kɔnɔna na Fala ye luluninkaw fɛ yen luluninkaw ko ka ɲɛmaaw fo Fala ye basigi a nalen n'olu fɛ yen an ka dɔgɔ ye bi o lemuruba feerela ninnu k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na conseil des ministres ale baabu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Conseil des ministres ale y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ kunungo araba kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye général d'armée Asimi Goyita ye baaraw olu hukumu kɔnɔna na sa ɲɛbila sariya sɛbɛn minnu bɛ yen u y'olu dɔw ta ka jɔyɔrɔ di maa kelen ma min ye ministre ka baara kelen ni baara bolodalen u y'u da don o la ministre min bɛ yen n'o ye ministre d'État ye jamana sɔrɔ a n'a nafoloko b'ale bolo ale nana ni sɛbɛn ye sɛbɛn min kan ka yɛlɛma don baara kɛcogo la impôt ale ni min ye impôt baarakɛlaw ka ko taabolo la n'o y'a sɔrɔ impôt directeur général la sa sɛbɛn kun sigira juin kalo tile 5 sanba 2 san ko k'a lajɛ ka yɛlɛma don la sabula majaw yera baarakɛlaw ka hakɛ baara kɛcogo min ye sariyakisɛ min kun sigira sen kan n'o ye décret ye sa n'o sigira sen kan décembre kalo tile 19 sanba 2019 k'o fana sera dan na majaw yer'o la yɛlɛma kura minnu bɛna to sa u bɛna to san 5 nata in na min ye baara bɛ se ka kɛ hakɛ la cogo min na impôt kɔnɔna na min ye maaw ka hakɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dafa a n'u ka baara n'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min na jɔyɔrɔ ko ta na fanfɛla la sa conseil des ministres ale ye jɔyɔrɔ di maa ma ministre min bɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ni kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ka ko kunna directeur min bɛ n'o ye directeur général de l'hôpital d'instruction des armées ye o kɛra médecin colonel Sulemani Kulubali ye ministre ka baara bolodalen o hukumu kɔnɔna na sa ministre min bɛ bolimafɛnko kunna ani sirabako ale conseil des ministres la dɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko aviation min bɛ yen n'o ye dugudenw ta ye AES tɔgɔ la o ka lajɛ o sigira sen kan ɲamekaw fɛ yen avril kalo salen tile 21 ka taa bila tile 22 la baara in kɛra nin kun y'a ta ko sabanan ye min ye jamanadenw tɔgɔ la aviation ko ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ sɔrɔko ta nasira fɛ maaw ka wulikajɔ n'u ka timinandiya kɔnɔna AES jamanaw kɔnɔ baabu ye tali kɛ o la yɛlɛma min bɛ se ka don sa ni pankuru min nana sigi sen kan cogo min na ka kuma ye tali kɛ o la baara kɛnɛ kan ye sa u ye kimɛli kɛ ka kɛ ni san tɛmɛlen ye baara minnu n'o laɲini kɛr'u fɛ lajɛ filanan in senfɛ u y'o kimɛli kɛ hakilina falen-falen yiriwali ko ta na sira fɛ ka ɲɛsin dugudenw ka pankuruko ma min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamana saba in ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka techniciens ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ laɲiniba minnu fana kɛra ɲɛnajɛ tɛmɛnen na sa ka se ka o kimɛli fana baaraw kɛ u ye kumaw ye tali kɛ nin na ɲamekaw fɛ yen ministre min bɛ sifinw ka ko kunna ale ni farikolo ɲɛnajɛ ni adamadenya tilanko ɲuman ale ye conseil des ministres la dɔnniya k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min bɛna to sa fasoden ɲumanya baabu a bɛna ta ka yaala jamana fan 14 a bɛ fɔ min ma sa ko débat citoyen ambulant o tɛ sa ka wuli k'i jɔ min ye baabu k'a ta ka yaala jamana kɔnɔna na hakilina falen-falen o sifu ni ɲɔgɔn cɛ an ka marabolo bɛɛ lajɛlen na baara in sa ko a bɛna to min ye dugudenw fɛla ye o hakilinaw n'u ka miirinaw bɛɛ lajɛlen bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ ta na sira fɛ ale ni fasoden ɲumanya waleyaw k'olu sigi sen kan ministre min bɛ muso den ani du o ko kunna ale conseil des ministres la dɔnniya sa ko mai kalo tile 15 k'o ye du tɔgɔla don ye ɲinan zan ta in sa ko kɔni bilalen no hukumu kɔnɔna na sa
fɛɛrɛ ni dabali min bɛ fanga ɲɛmaaw bolo ani kabila tigiw bolo ka se ka du la kɔlɔsi ka denmisɛnninw la kɔlɔsi waliya cɛjuguw ma sa ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ale ni dɔrɔgu ni kiribikiribifɛnw tali baabu bɛna sigi o kan don in sa ale kan ka kɛ fɛɛrɛ ɲɛnɛma ye fɛɛrɛ min b'a to nin degun ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛfɔ maaw ye cogo min na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na o la sa min ye kabilatigiw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye diinɛtigiw ye dutigiw ka taa se jamajɛrɛba ɲɛmaatigiw ma sa min ye denbayatigiw ye k'u bɛɛ lajɛlen kan ka ye nin ko in ale kɛnɛ kan minisiri min bɛ yen ni ale bɛ sigida lakana saniya ani yiriwali kuntalajan kunna ale conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna baara boloda sa baara min bɛna to sa dingɛw ni fosse dingɛw ni jiboli sira minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ k'u ban pewu yanni samiya donda cɛ ɲinan ta in kɔnɔna na sa ko min ye ji sira fɛn fɛn bɛ yen sa jinɔgɔ sira fɛn fɛn bɛ yen u na se olu bɛɛ lajɛlen ma k'olu bɔ minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan san kɔnɔna na u ka baara bɛna boli bamakɔ kɔnɔna na min ye mɛtiri 348 500 ani 17 k'u bɛna o de dingɛw bɔ an'o ka o ɲamaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ a kɔnɔ baara in yaasa k'a ɲɛbila baara kɛ bi don han mɛ kalo tile 14 a ko bɛna daminɛ minisiri min bɛ bagan mara ani jɛgɛma kunna an ka jamana kɔnɔ ale conseil de ministre ladɔnniya sa ko san o san laadala baara min bɛ sigi n'o ye bagan feere kɛrɛnkɛrɛnnenya la saga feere jamana ale tɔgɔ la maaw bɛ se ka saga sɔrɔ sɔngɔ la cogo min na sɔngɔ min bɛ f'u la ko baara bɛna sigi sen an ka jamana kɔnɔ mɛ kalo tile 20 ka taa bila tile 27 la baara in kɛ kun ye min ye maaw ka se ka bagan sɔrɔ sɔngɔ la sɔngɔ min bɛ bɛn u yɛrɛ ka sɔrɔ ma wa min ye a feere yɔrɔw fana olu filɛ nin ye tako 18 na in bamakɔ kɔnɔna na sa yɔrɔ minnu sugandira o ye terrain municipal min bɛ hippodrome kaw fɛ yen min ye Ereal ka terrain kɔrɔ Bajalan 1 na min ye Saba terrain ye Lafiyabugu kaw fɛ n'o ye Saba Sangare tɔgɔla terrain ye terrain municipal min bɛ commune 5nan kɔnɔna na n'o tɔgɔ dalen don Sulemani Mori Kulubali la Torokɔrɔbugu kaw fɛ yen min ye terrain municipal min bɛ Sogonikɔ yan n'an b'a fɔ ma ko projet jeune terrain o fana bɛ a la min ye Kayi kaw fɛ yen sa olu ka élevage cours service kɔnɔna na a bɛna kɛ yen Sikaso kaw fɛ yen Bugula Amo o ballontan terrain a bɛna kɛ o kɛnɛ kan Segu ta o bɛ kɛ min ye groupe scolaire Banjugu Buare o ye quartier administratif ye Segu yɛrɛ donda la a bɛna kɛ yen min ye Motikaw ka kɛnɛ min bɛna sigi bagan feere kama sa o ye Tayikirikaw ka sugu o de bɛna sugandi k'a kɛ yen Tumutukaw ta sa min ye hôtel Buktu ale ba dingɛ kɔnɔna na sa o bɛna taa feereli kɛ yen Sangaw fɛ yen u ka senba biribiri terrain min bɛ yen n'o tugulen don maison de jeune na ko a bɛna kɛ yen baara daminɛli don sa Bamakɔ kɔnɔna na ya o ye mɛ kalo tile 22 ye san 2026 o bɛ kɛ Sogonikɔkaw kan dolati terrain na min ye 6e arrondissement ale kɔnɔna na ministre Yubaba nin ye ale ka laseli ye ministre min bɛ kɛnɛya yiriwali tɔbɔtɔli ani maanifinya yɛrɛ ni lafiyali baaraw kunna sa n'o ye colonel major Asaba Jalo ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye bana cɛjugu in ye ko min ye nin dɔgɔkun tɛmɛnen ni dɔgɔkun dɔ in ta ye sa ko a jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan jamanakuntigi ko sa ko tangalanw k'an k'olu k'an taalan ye yaasa an bɛ se ka kisi bana suguya bɛɛ lajɛlen ma cogo min na k'an kɛnɛma to min ye bana kunbɛn o ka fisa bana furakɛ an k'an janto an yɛrɛ la Bamako mɛ kalo tile 13 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national. Ministre min bɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ kunna n'o o ye colonel major Ismaël Wage ale général de corps d'armée Ismaël Wage fala ya mɛnna colonel major ya ina koyi Wage fana kabi coup d'état ale bɛ colonel major ya la o sisan a kɛra général de corps d'armée lolo 4 ale fana ye aviation mɔgɔ de ye o ani n ka petit ni boyi ninnu bɛɛ ye kelen n da m'a fɔ dɛ général de corps d'armée Ismaël Wage ale ye Tabital Pulago maaw bisimila ka Jina Dogon bisimila ka Dana Amasagu bisimila fala ye min ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ se ka sɔrɔ cogo min général de corps d'armée Ismaël Wage a ye ninnu bisimila o hukumu kɔnɔna na Tabital Pulago Jina Dogon Seydou Nantume ka taa se Dana Amasagu ma fala ye a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ hukumu kelen kɔnɔna na a y'a cɛsiri a ka jija bɛn ni kelenya bɛ se ka na an ka kabilaw la cogo min na min ye maaw kana don an ka kabiladenw n'an ka dugudenw n'u hakilina cɛ nin ye Tabital président ye Bari
fala ni memi no e wari nia ni ngoni ni ale bi war de nyodo bangi barakala do ngabe sanga na finya bola kala ta fe de bis avait repos là on se reposer lui ale de tapta le nyama isan wati na fala ministre ku ma wale amu vlaanga jamana kono aw ye kabila tigu ye aye kimba tigu ye aye dugu tigu ye seko ni dongo tigu fana be awla falai aya chesira ka jija fongo nyongo yi akana sira soro de beka ipurika maka ni wati na beni kini absika sinsi tugo mi esmel wage ayo nyunu fe ka irula fana ka foko feo fembe no o bena seka na ni beni kini asinsi ni o wale okulu sinsi ya sa beni kini absika ka wo yere fana kana fama nyama falai uka kuma nywan fe uka hakilina falen volonge uba to mo babe siki kosebe mo be famia soro uka ku konnana na mborai anga chogoroba ka soma ele mali o sambi ulo vlakara ndene temeni no Mamadou Konate antna senga jidal la ko senenga falai premier ministre saba ulutara duba dala ndenendo mi saraka bo aleni duga do mun tubani kurana jigi Ousmane Sufi Maiga ale tumbola Modibo Siribe tumbei Mokhtar Wan Aminata Draman Traoré kata se maba waroma sogoma ina anga jeka Ousmane Isufi ale mi vango la mena tlaka dala tikawe bamanangana. Nous sommes venus il y a 70 ans qu'est parti notre père Mamadou Konaté, un des leaders de ce pays qui a fondé ce pays, et nous sommes venus lui rendre hommage et prier que Dieu l'accueille dans son paradis et continue de le garder dans son paradis éternel. Que toutes les bénédictions qui ont été faites aujourd'hui lui soient transmises par la grâce de Dieu. Nous prions Dieu, subhanahu wa ta'ala, que Dieu continue à préserver notre pays, à préserver la paix, à nous unir pour qu'il y ait une solidarité entre tous les Maliens. Que Dieu l'accueille dans son paradis et que Dieu exauce nos prières. Merci beaucoup. Awa Ousmane Sufi Koko nana kenenga kana wale nyumandonge ufai kata siblakai ka dugaw do minye ananga fure ala ku bela jiden daro sumaya akoni wati na malini dugaw kaka malini basiki kaka miye jamana donye ukado ngafo ni mabai aya sena damaira bela jiden jamana e o lumunu be bi ujagwale no kana ye du kerefe kanin dugaw inge ka dugaw ke jamana e ka dugaw ka lere ka kaka kabila bela jile ulumunu ye mali tutige umato ko waka duma to ko alsa wuliga joni chesribe sena ko ka dugaw ka nga jamana bela jile Ousmane Isufi aka kumala belele ba niye na mboro la falai amta hiji kenega anga hiji de sisa ngoni uluka wuliga jonu ga chesru bela jile ka keka nyesi makama maamunu nana kabini kuma kun folo la kabini dogo kun tebeni nule madina sigi ke ulu kun folo sira maka kaba flana ulu na wuliga joke mi Ibrahim Jawara ay min soro kenega anga jega ofle. Alhamdulillah, premier vol terminé qu'on fait Kounou Tarata le 12 mai 2026. Bi Arabadia Bayna sur matin à 6h du matin le 13 mai 2026. En a deuxième vol me reflète ou la beni watina kabo hôtel la Kukunda Gata Maka Ampalmas la meu Alhamdulillah. Nasa al-Kabala, ame dugaw ke jamana, alaka jamana ni kolosuma, alaka kolosuma, alaka nyamugo deme, wala alaka na malito jamfala, ame dugaw ke na la sona. Sous commission transport, na nyamugo Suleiman Dambele, anaka chedeu, ubala ka hegideu deme, ula do bisu kono, choka mina bisika wulisa, ka kunda kata maranka ampalmas la meu. Nous sera makansa hegideu, ubeta al-Kabala kata tawafuke kata safari marwa ke nanka makafo imwa kasoka namu finibla ambalmas lameu chiena ala ya nyumando Medina ala ka nyumando Maka ambo duwa yini awo ala ka nyumando Bamako fana alhamdulillah de panna na amatoro fo isoro ko dumuni be ke kanya uballa do kanya kan bere kanya ni soji akuma kan duma amatoro fo isoro Kunu Tarata sogomada fe premier vol mogo wula ka boyano ku kunda kata Maka oluga imwa ka ba alhamdulillah ni watina olbe hotel la Maka
o kuma nin ye deuxième vol mɔgɔw tatɔ ye bi arabaduyaba in na 6h du matin an balima silamɛw. An bɛ dugawu kɛ ala k'a yeli nɔgɔya ani silamɛden bɛɛ lajɛlen ala k'an fanga se k'an ka batow kɛ k'an ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ n'a ka se yarabi ala k'a kɛ jurumi yafaya ye an bɛ bato minnu kɛ ala k'a minɛ ye k'a kɛ bɔda ye an ka jamana ye k'an ka jamana bɔ juguw bolo yarabi ala ka jamana ɲɛmɔgɔw fanga se ciba kanu kama sɔla rasuli nabiyu. An balima silamɛw magantaga bɛ kɛ cogo min na o ye vol ko de avion na cogo min na dɛ mɔgɔw bɛ taa maga o cogoya la de premier vol mɔgɔw bɛ t'u dan ma deuxième vol mɔgɔw bɛ t'u dan ma troisième vol mɔgɔw bɛ t'u dan ma fo ka taa ban inshallahu. Kuma t'anw da ko alhamdulillah kuma foyi t'anw da kuma foyi t'anw da an b'a ala deli ala ka nɔgɔya ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ala kana mɔgɔ si faga ka sɔrɔ a ɲɛ ma da nin yɔrɔ barikama ba in kan. O kuma an bɛ dugawu don kɛ minnu wulitɔ filɛ nin ye sa n'o ye deuxième vol ye premier vol taga ka ban deuxième vol ala ka sinu ɲuman inshallah. Ibrahim Jawara sɔgɔma joona Madinɛ wasalamu alaikum. Burkina Faso kaw fe olu ka jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ka bagan kɔni tɛna na bɔ tuguni hukumu kelen kɔnɔna fana u ye welewelema dabila sifin bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ damandaw la u ka segin ka na dugukolo k'u labɛn ni tracteurs ye jamana yɛrɛ tɔgɔ la yaasa sɛnɛ bɛ se ka kɛ cogo min na dunga fa ka se ka sabati Burkina Faso ale kɔni ye o baaraw daminɛ Niger kaw fe Niger ka jamanakuntigi n'o ye général d'armée Abdramane Chani ye sango tɛmɛnen kɔfɛ ɲinan fana a bɛ munumunu salo la ka marabolo kɔnɔna na ka taa gɛrɛ maaw la k'u ye a yɛrɛ n'u ka kuma min ye maa kana don an'u cɛ a bɛ k'o baara kɛ min ye Abdramane Chani ye a ko nin waleya in b'a to dugudenw n'u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na fɛnw bɛ fɛn na bɛ se ka olu mɛn wa i b'a ta u yɛrɛ da min ye baara in ye a kɛkun ye sa dugu fɛn fɛn bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na a n'olu dugudenw ka se ka masala min ye kabilatigiw ani dugutigiw u bɛɛ lajɛlen n'a ka se ka ɲɔgɔn ye ka se ka hakilina falen falen kɛ Bɛnɛnkaw fɛ yen Bɛnɛnkaw y'a yira sa k'a fɔ nin waati in kɔnɔ u bɛna gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin maa ma maa minnu ko k'olu bɛ caco kɛ n'o ye produit ye min ye a minɛnw ye sa k'olu sɔngɔw kɔni k'o kɔn u ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn fɛn bɛ yen sa n'o ye tulu ye k'o bɛ maa jɛ k'o b'i kɛ i ko nɛgumlɛku k'i bɔ anw vimaya la k'i kɛ jɛman pasipasi ye a min ye a kɛrɛmu n'a tɔw bɛɛ lajɛlen pikiri fana b'a la de pikiri wa anw t'o dɔn anw bɛ kɛrɛbuw kɔni dɔn dibi dɔɔri ninnu tɛ de Falaye ko bɛnɛ ko n'i minɛna a la a bɛ ko n'a sɔrɔ i minɛna sonyɛni na han Nizeriyakaw fɛ yen n'olu ɲɛmaaba n'o ye Alex Ekumbo ye ko ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a si to san 40 na a kɛrɛfɛmaw n'a limanamaw ye kibaruya in di kunungo ni maa kofɔlenba in jabɔ ta nasira fɛ Nizeriyakaw fɛ yen n'olu ale kɔni y'o wuli ka jɔ ka kɛ sa ka se k'o tu tigɛ Alex Ekumbo ko a yɛrɛ kun y'i mabɔ jabɔ la kosɛbɛ nin waati laban in na sabula fari o tuma d'a la Egyptekaw k'olu kɔni ye maa miliyɔn 109 sɔrɔ u ka dugudenw n'u ka jamana ɲɛmaw kɔni y'a yira sa ko bɛna na ni fɛɛrɛ kura falen n'u ye Falaye sabula olu fɛ yen ni ci gɛlɛn ti maa min na telefɔni bɛ d'i ma fu min ye bɔlɔlɔ siraw ye sa k'u bɛna na fana lajɛ k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛna baara kɛ n'olu tɛ ka wuli ka jɔ man ka ca yaasa duguden bɛ ka munumunu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye bɔlɔlɔ ko ta na sira fɛ k'u bɛna na fu fana sigi o la du dɔw ni kabila dɔw la sabula olu fɛ yen dugu bɛɛ tɛ se ka jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ka taa baara la ɲɔgɔn fɛ ka tila ka segin ɲɔgɔn fɛ Etiopikaw fɛ yen min ye Etiopi jamana ɲɛmaw olu ye Emmanuel Macron ale bisimila Emmanuel Macron min bɛ taama la farafinna Egypte ni Kenya tɛmɛnen kɔfɛ kunungo k'a sera Etiopikaw fɛ yen Premier ministre Abiy Ahmed ale y'a bisimila u jɛra k'u bolo dɔw sɔrɔ sɛbɛn dɔ la sɛbɛn n'o kan ka baara kɛ u jamana ni ɲɔgɔn cɛ février kalo tɛmɛnen Etiopi fana tun ye bɛnkan sɛbɛn dɔ sigi sen kan min tun bɛ dan sigi sa k'a jira sa k'a fɔ ko Faransi ka juru min b'a la u saracogo tun b'a diya kosɛbɛ euro wari miliyɔn 81 ko yaasa ka se k'u ka saraw n'u ka yɛlɛmaw baaraw kɛ sa k'o kɔni juru donnen don Etiopi la nin waati in na Faransi ale fɛ Faransi kiiritigɛlaw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye u ka jamanakuntigi kɔrɔ ye n'o ye Nicolas Sarkozy ye
san 7 kaso ko u y'o ta k'o da a kan baara in y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kiiri kun fɔlɔ la sa laɲini min kun kɛra fɛ n'a kun ko k'o kɔ kari k'o tɛ se ka taa ɲɛ tuguni ko ka a mara kaso la nin waati in na Nicolas Sarkozy Faransi kɔnɔna fala ye ale kɛra jamanakuntigi fɔlɔ ye kɔrɔlen min donna kaso la depuis Ala ka Faransi da o fana ye tariku ye tariku min n'o kan ka sɛbɛn ka mara nka min ye baaro maaw ye olu wulilen don k'u jɔ sabula a fana ye avocat ye han avocat don dɛ Faransikaw fɛ hali bi sara dugumanda ko min ye 100 sarada la u bɛna 2 buruburu 4 faro ka janvier kalo nata in u ka ministre ale min bɛ baara ko kunna a ye nin kuma in fɔ min ye waleya in ye sa ko n'o kɔni kɛra a bɛna kɛ sara bɛna dɔ bɛna fara a kan dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ maaw ka sanni bɛ kɛ ni wari minnu ye kosɛbɛ bi o tɛ ka se ka u bɔ Faransi ale kɔnɔna na États-Unis kaw fɛ yen min ye Chine jamanakuntigi ye ale kɔni ye min ye États-Unis jamanakuntigi bisimila fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa a yirala sa k'a fɔ ko min ye Chinois ka jamanakuntigi ye ale de ye Donald Trump wele k'a ka na u fɛ yen kununko baara ninnu daminɛna a bɛ kun cɛ sini ni Ala sɔnna ma ni maa 2 kɔni kan ka kuma diɲɛ taabolo ni diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen kan kabini san 2017 min ye Amérique jamanakuntigi ale yɛrɛ kelen don ale Trump kelen don a y'a sɔrɔ ale de bɛ fanga la olu tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ dɔ senfɛ n'o tɛ u tun ma gɛrɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ Chinois ye min fɔ zen k'a kuma bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ sɔrɔ ko min ye musaka ko olu kan IC kaw fɛ n'o ye IT faba ye u ka kin dɔ bɛ yen ko Cité Soleil n'o ye tile ale kin ye u ka faba yɛrɛ kɔnɔna na sa ko mɔgɔw kɔni u ye wuli ka jɔ kɛ sa ka ɲɛsin gouvernement ma ko sabula nin waati in na sa olu kɔni kɛlen don ka degun sɔrɔ u ka sow kow la maa caman bɛ olu bɛ ka so ninnu bila sabula k'a yira k'a fɔ ko gouvernement ale b'a fɛ sa k'u ka so ninnu yɛrɛ bila pewu sabula mankan ni ko kuntankɛyɔrɔ a bɛ ka kɛ o ye du caman bɛ yen ani dutigi caman bɛ yen k'olu kɔni bolila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka so ninnu to gouvernement kɛlen k'a yira sa k'a fɔ k'a bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ka se ka dɔ fara lakɔlɔsili ka jamana in ale kɔnɔna na n'an bɔr'o la fala ye an bɛ segin ka na so min ye Mali ndolatiba min bɛ yen n'an b'a fɔ ma sa ko Coupe du Mali ale kɔni tirage kɛra kununko a yirala sa k'a fɔ ko tɔn 4 kilo kunjɛ bɛna na kɛ ni olu de ye Stade Malien Bamako min ye Joliba ye Bamako Real Bamako FC Jara Bamako a bɛɛ lajɛlen ye Bamako ye fala ye o la sa kɛnɛ kan min ye Muazu n'u b'a wele ko Baba Cissé ale min ye fédération ɲɛmaa n'a ka comité maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan yɛlɛma minnu kan ka kɛ a y'i da don o la k'olu fɔ min ye falen kɛ kun ye min ye nin tirage ka kɛ tancogo la tan sabula laadala an ye min dɔ fala ye Coupe du Mali tirage bɛ taa kɛ ORTM télévision so de la ɲinan da ye a falenna wa a ma kɛ hali fédération yɛrɛ siège la dɛ a taara kɛ DEFA ka salle de kɔnɔna na k'a bila bɔlɔlɔ sira fɛ bɛɛ lajɛlen k'a ye o la sa n y'a f'i ɲɛna cogo min ye Stade Malien ye tirage y'a yira sa ko ale ni FC Jara bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri nata nin kalo in tile 16 min ye Joliba ye ale ni AS Real bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kalo in tile 17 o ye dimanche nata ye a yira sa k'a fɔ ko comité exécutif maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ min ye final don ye o bɛ bɔ jamanaw yɔrɔ min ye Coupe du Mali ye fala ye Stade ale y'a ta ko 24 Joliba y'a ta ko 20 Real y'a ta ko 10 FC Jara ma deli k'a ta fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka jɔnjɔn don yira an na min ye babu an b'a kun cɛ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo k'a fɔ Amadou Gassama k'a fɔ ne ta ka ɲɛsin a ma Siriman Bacili monsieur le maire k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka lamɛnni n'a ka bilasiraliw la su ani tile y'a fɔ fana n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugu nido ɲuman sɔrɔ yɔrɔ an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn min ye Sajolakaw ka dugu kɔnɔna na dugu commune min bɛ yen n'o ye Jalafara ye o maire Seydou Sako k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Sori Kɛmɛso Bayiba mairie du district kɔnɔna na Jaba Sidibe k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Ala ka tile hɛrɛ caya kibaruyaw olu dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ
ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda